Renouveau TV Flebao, ami aufo, ka wala nyumando, amba fo kwa ka bismillah, renouveau matin keneka, renouveau matin kenemi, nami kuna foni ne ka di, ma fo ofsigirola, abele jele kunye, obseka wasa soro tugomna, ka to asigirola, opmamba fo obele jele kwa ka bismillah, renouveau matin o keneka, anyaro ka fo selitemana, anyat le fly, alibi amidu godonge, same foli, andi senga olafieu, opmanamba fo balide kilingile be, ani on lamebo be, ko o same kwa la kasa, jamanjirana, alaka nga jamana ngulosuma alaka herew chaay jamana ngono mimba to malde kelengele bele jelebi elafia chugomina anga paso kono so modena ani sojale do sabu karaka femi Amadou El Konare ale anga paso soro ale pmese kana fian bola e wati kunguru ngono ale bina dongo baro di ama nga yena anga yoro di ama ambi afoka wala nyimodo ka bismillah Kramo ini sogoma basiti la kone ni sojale folo kabula ni yan chien folo ene ne ka nyon soro ni plateau ka ye makama baye ne bulo ye kalambe baye bismillah kuma isa mesame ayo amina ala ka sancha mai ami se ka foi ma sabula burange koro baye ayo basiti bona burange gashi ami yere fo ningi wala nyimodo ka fi ki bismillah ayo ni soja obe ambela jere labi opana feminye renouveau matin sa asendanye folo o de don tableau namba wule ko météo amito no fe ame somiana ni wati na bi wati tableau o de fleni ambi awladuna ya ka fo jamana fa la bela jele fe femi ngoni nye kabano ko dlu nye olubna ke foka bo tawdina o roko na kabanye bina je doni femi fien aywa o cita barkat na boyen sabu fiye bina ci ka damna urudugu ka kundat lebika aywa jamana fabela jere fe foka bo tawde na o ta kono mina ke kenya kay ki kunda e kronzele ka mi yeli fana ye nokotna do yella kusbe sabu jamana fan jamambe olu bela jele ko ni gongon lot na kay fana yi bo kidal ni tawde na o roko na gongo bina do yoro do la ka bisi basa ko ndo e yeli la minye sango fana ye olu bulu dambe ina fo jato ya jira tugomna opona femi tle ko na e katabla fo shula sango bise ka ke yoro mununa o ye san segu kuchala sigaso joila buguni kulukoro kita nara nyoro ane kai o femi tle ban watu ye ka do shuko nala gawo tomutu dwanza banyangara ani moti olu fana bise ku sigi ene sango e o ko yoro do fana la san na tabarka bison ka bunye e kosebe minye fundeni hake sa anga jamana ko nala nando na kai obi marabulu folo ko fo fundeni barka bunye abuna ke bi saba ani woroe kulugoro bise ku sigi ni degré bisabane duru sigaso ko degré mugane konondo segu ko bise ku sigi ni degré bisabane woro moti degré bisabane woro tomuktu degré binani ane kele gawo degré bisabane konondo kidalo degré bisabane konondo menaka bisaba ane wolofla tawden ngo bise ku sigi ni funene akemi oye binani ane wolofla nye buguni bisaba kuchala mugane segi kita bisaba nyoro bisaba ne wolofla naraka fe bisaba ane segi dwaza kaw olu se gusigine hake minye o fundeni degré bi saba ane sekinye sanga fe bi saba ne kele banyangara bi saba ne duru juila bi saba ane nani o jata bine ko nala ibaye ka fo anga marabolo kono fundeni hake bina bunya yoro na koso katima yoro beka aywa o de ye tawdeni ye o ti jo degré bi nani ani e woloflana minye dokoma bi ke kuchala degré muka ane seki o Bamako ni akrefe dugu bela jele oluka wati buluda tuko flani femi kabano ko dlo fana obina ke e fanjamana fiye fana bina ci urudugu ka kundat lebika o nga barkat na buen kosebe yeli fana o fanga bina yeli gele abatna do yella sabu gongondlo olutna ke sango fana o buludale do obise ka ketle kono foka tabla e shukonna la o Bamako ya sana no gandugu be fana barka ma buen tugo atitime degré bi saba ani sabaka ni munye aka wati buluda tugo sokomre na beladile kunye abuse ka famel so tumi ani tanga segu olubise ka nokoya e tugomina wati buludale otimene kofe obatu amanturu ka do anga don kibaru kono Amadou El Konare albe minun lase ama
Amadou Elkonare amne ini sogoma ini sogoma karamɔgɔ Antoine Dambele aywa renouveau matin sirajan damani ya damane donc waro be bulu sigato la an bɛ ifo ka bɛɛ lajɛlen fo ni waati na minnu ye maliden maa miliyɔn caman ka ca Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bi soli ka wuli ka anw lamɛn dɔw b'an lamɛn radio sanfɛ dɔw b'an lamɛn k'a dɔn k'a fɔ jabaraniw na dɔw yɛrɛ bi wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa bɔlɔlɔ siraw fɛ u ka se k'an nasɔrɔ nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ninnu de bi wele ko lamɛnbaw ani filɛbaw kuma bɛɛ lajɛlen ye ɲɛmaw ka cɛsiri ye a ye aw bisimila bi sɔgɔmada in na donc baro kɛnɛ kan domo ma na kɛnɛ na kaba fɛn min ma kɔnɔlen do ye dɔ ye o kuma n'anw sigira kunnafoni lakika gɔrɛgɔrɛ a n'a nɔguni o de bi di aw ma a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na bakurubaw bɛ tali kɛ jamanakuntigi Asimi Goita maa dɔw tun b'a fɛ ka dankara la hali bi n'a ka bi a kuma bɛna maana bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna na min bɛ tali kɛ seli kɔni ɲɛnamaya na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ seliw kɛra cogo di yɔrɔ caman na ani an ka jamana faama ɲɛma dɔw ye dɔw kɛ an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la tan ni guni fana wulilen don Lafiyabugukaw fɛ yen kabi suru a ma sɔrɔla k'a fɔ polisi minnu bɛ laraweli kɛ sufɛ n'o ye brigade anticriminel n'an ko a ma baki olu kɔni ye gɛnni dɔw kɛ suru min kɛra sababu ye mugu kisɛ lakika cira a kɔni sera maa dɔ ma min sɛbɛkɔrɔ jogina tun bɛ saya ni balo dancɛ la waati min na anw bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ commissaire min bɛ k'a dɔn 5e arrondissement na ale taara kɛnɛ kan waasa ka maaw dusu salo nka mankan bonyalen don an bɛna kuma ale fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔ ninnu bɛɛ kɔfɛ an m'an susa ka taa fɔ Ghana min ye Ghana denmisɛnninw jɔlen don bi ko jamana ɲɛmaw kana balo di dugudenw ma k'u tɛ sɔn a la bi u tɛ sɔn a la sini k'u b'a fɛ baara ka ɲini o kama u ye jamana faamaw gɛn ni malobɔrɔ caman ye an bɛna o fana jayira aw la bi sɔgɔmada in na ni y'an don k'a ye sɔɔni ninnu de bɛna walawalaw ye bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ waati min na ɲɛmayaso ka fara nɛgɛ kɛrɛfɛtigi kan bɛɛ lajɛlen labɛnnen don a y'aw bisimila. ka samɛ foli ta ka ɲɛsin maliden cɛman n'a musoman denmisɛn ni mabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma nin waati na ka tila ka foli ni karama kɛ ka ɲɛsin an limanaw ma minnu y'an dɛmɛ an ka nin tile fila ni kɔɲɔkow la k'a dɔn bamananw b'a fɔ bonya dogoba o ye so ye maa bɛ yen n'u y'an dɛmɛ yɔrɔjan ani yɔrɔ suru hakilina kunda ani minɛ kunda k'u bɛɛ fo k'u koɲuman dɔn u ka bonya la kuma an bangebaa minnu bɛ yen n'o y'an fa n'an baw ye an b'u fo sɔgɔmada in na k'u k'an dɛmɛ ni dugawu ye an m'an sinsin olu kan k'an sigi an ka kibaru ale kɛnɛ kan na n y'a fɔ ten tɔ sisan daani nɔ min bɛ tali kɛ an ka Mali jamanakuntigi ni o ye colonel Asimi Goita seli la laadala min bɛ tali kɛ jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fara bandaw kan coronavirus ko ale hukumu kɔnɔna la olu kɔni tun ye wulikajɔ dɔw kɛ ka seliw kɛ kuluba ale yɛrɛ jamana ɲɛmaa jabala la nka ka kɛ ni bana fiɲɛ b'a la ka jɔya dɔɔni Asimi Goita ale y'a kanu seliba in na ka se ka gɔra a balima alisilamɛ tɔw la ka gara cɛkɔrɔba tɔw la u ka se ka jɛ ka seli kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamako ale misiriba kɔnɔna la nka ko in nana kuncɛ ni kumasiw wale ye min yɛrɛ bɛ jamana kuru kara bɛɛ lajɛlen kumasiw la a ma sɔrɔla k'a fɔ seliba ale ye makama ni yafaɲɔgɔnma ni dususalo ni bɛɛ ni karama ale kɛnɛ ye kɛnɛ kɔni ka maa dɔ kɔni ka hakilinaw kɛra fɛn min ye ka se ka muru da jamanakuntigi k'a la k'u b'a fɛ ka a kan tigɛ kuma nin wale in kɛra wale cɛjugu ye min kuma bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen nɛkun ka nin waati in na maa dɔw tun b'a kɛnɛ kan min y'an ka kunnafonidilaw ye an ma se k'a bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ nka Mali Konate o y'an cakɛ ɲɔgɔn ye min bɛ Hɔrɔn TV la a kɛra ale fana ɲɛna an ka kibaruya ɲɛna Bakari Sidibe a ye kuma galama tɛnku Mali Konate la min ko in kɛra cogo min na ale ɲɛkisɛ ye min ye a k'o fɔ an ɲɛna. Situation min kɛra a kɛra 9h enfant 9h30 fo ka taa se 9h35 yan fan fɛ seli kɔfɛ alimami ko mɔgɔw ka to misiri kɔnɔ cogo min na a bɛ tɛ ka taa a ka saga faga mais an y'a ye k'a fɔ cɛ dɔ wulila k'i ɲɛsin jamanakuntigi ma k'a fɔ k'a bɛ dankari k'a ka ɲɛnamaya la walima k'a agresser ni muru ye donc jamanakuntigi yɛrɛ wulila k'a yɛrɛ défend o kɔnɔna na comme na gardiw nana ka sɔrɔ ka jamanakuntigi dɛmɛ ka taa ni jamanatigi ye kɛrɛfɛ ka se ka bila sécurité la mais o kɔfɛ bɛɛ lajɛlen kɛra maa fila de minɛna dɔ in turban tun b'ale kunna dɔ in bubu tun b'a la dɔ in fana i b'a jini b'a la mais chemise blanche b'a la chemise blanche sale don donc o de ye muru tun b'ale bolo k'a fɔ k'a bɛ président agressé donc o kumu na u y'u fila bɛɛ kɔni minɛ mais muru tun bɛ mun bolo u y'o siri yɛrɛ de ka t'o bila u ka mobile n'a bɛ fɔ ma piquet kɔfɛ u bɛ taa ni mun ye kɛlɛkɛyɔrɔw la u bɛ taa ni mun ye u ka patrouille la u y'o bila kɔfɛ mais mun tun enturbannen don fo bubu tun b'a la u y'o minɛ a kɔni ma siri u ma siri ka taa n'a ye u ma siri an kɔni ma don u taara n'a ye fɛ ale ma bila piquet n'a fɔ dɔ in sirila ka bila cogo min na u y'a bila mobile kelen jumɛn kɔnɔ an ma se k'o kibaruya jɔn sɔrɔ mais an ka ɲininiw kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ dɔw y'a yira k'a fɔ parce que c'est pas officiel
k'an bɛ se k'a fɔ mais mun ɲininkaliw an ɲininkaliw min kɛ pourquoi nin kɛra dɔ in na pourquoi nin ma kɛ dɔ in na o y'a yira k'a fɔ parce que marifa bɔra ka bin ale de kun ne bɛ se ka analyse min kɛ o ye mun ye dɔrɔn o ye k'a fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min na président na ka na parce que président ye institution fɔlɔfɔlɔ de président kelen yɛrɛ ye institution fɔlɔfɔlɔ de donc k'a ye k'a fɔ ko nin bɛ se ka k'o la en même temps k'a da o kan institution fɔlɔ président min b'an kunna bi bi na force spéciale ɲɛma don ɲɛmakɔrɔ don a b'o de dɔn wa a b'o kɔnɔna k'a fɔ ko o n'a ka maaw madama o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ko nin ka tila ka kɛ a bɛ ne daba la bɔ o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ quelque part an kan ka jateminɛ kɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko insécurité ɲɛla an ka jamana kɔnɔ an b'o kuma fɔ k'a daminɛ kɔrɔnfɛn fɛ ka na fo Tilebin enfin fo Bamakɔ kɔnɔna na n'i y'a ye a sera président o kɔrɔ b'a yira an kan ka ɲininkali kɛ minnu bɛ k'an ka lakana la sabati dɔ tɛ mun tigi jɔ a jɔyɔrɔ la. Maliki Konate Renouveau don kibaru ale kɔnɔna la hali b'an bɛ to ni hukumu kelen kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ malidenw cɔgɔtɔlen yɔrɔ fila la ko in kɔnɔ fɔlɔ bɛ tali kɛ nin wale min yɛrɛ tali filɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ kabi Mali lawale ye k'a dɔn ɲɔgɔn bonya bɛɛ ani kelenya ni basigi jamanaba ye ka na ye k'a fɔ maliden yɛrɛ bɛ muru ta k'a bɛ buna hadamaden sɛdennin kantigɛ janko jamana kuturulama ɲɛma kuturulama ko ye min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ cɔgɔtɔli filanan bɛ tali kɛ fɛn min na o ye k'a fɔ ko in kɛli ani bicɛ maliden ma se ka kibaruya la k'i k'a sɔrɔ maa mun ye nin kɛwale kɛ ani a bugunatigɛ jɔnjɔn ye mun ye hakilina jumɛnw sɔrɔla a ɲinini kunfɔlɔw kɔnɔ sabula a ma sɔrɔla k'a fɔ an bɛ jamana mun kɔnɔ a ka kan jamanaden bɛɛ lajɛlen ka kibaruyaw sɔrɔ mun bɛ tali kɛ jamana ɲɛma ale lakika ka koɲɛw kanna na nka kibaruya kunfɔlɔ minnu sɔrɔla hali ni y'a sɔrɔ a ko ma se ka kɛ kibaruyaba ye jamana faamaw fɛ o ye maa dɔw y'a yira k'a fɔ maa min ye kɛwale in kɔni kɛ ko lakɔli karamɔgɔ don nka kɛwale kun ye fɛn jumɛn ye yala o sɛgɛsɛgɛliw jɛlen don i ko tori tigɛ wa o kibaruyaw b'a la ka ɲini anw fɛ hali bi an ma se ka ɲɛ jɔnjɔn sɔrɔ minnu kan nka Bakari Sidibe ale ye ɲɛfɔli kunfɔlɔ dɔw sɔrɔ a ko ɲɛw kan an k'a lajɛ. Mamadu Kone n'ale ministre min ɲɛsinnen don an ka diinɛkow ma ale tun bɛ waleya in kɛyɔrɔ la misiriba kɔnɔna na a ka ɲɛfɔliw la a y'a yira k'a fɔ maa ŋani ye jugutigi dɔ o tun y'a laɲini Asimi Goita k'a bɔnna nin na nka sani a ka waleya in kɛ u sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la seli kɔfɛ ani alimami kɛlen kɔfɛ ka salamu bila n'a tun bɛ k'i senfa ka taa ka saga kantigɛ o wagati de la nin waleya in tigilamɔgɔ a y'a ɲini ka Asimi sɔgɔ a kɔ la ni muru ye Laci Ture n'ale ye régisseur ye misiriba kɔnɔna na ale b'o lakala ɲɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ misiriba kɔnɔna na Asimi Goita a kumana ORTM na a y'a yira k'a fɔ basi t'a nin na ani fana a kɛrɛfɛmɔgɔw basi ma wulu si sɔrɔ ani fana a y'a yira k'a fɔ n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye jagoya don waati dɔ la maa dɔw bɛ yen olu bɛ dimi kɔrɔ wa u b'a laɲini tuma bɛɛ ka waleya dɔw ta ka ɲɛsin ma yaasa k'i bɔ i ja kan nin waleya min talen filɛ nin ye ka ɲɛsin funankɛrɔ fanga ɲɛma ma n'o ye Asimi Goita ye Faransi jamana y'a yira k'a fɔ olu bɛ waleya in kɔn sabu seliba don o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen hɛrɛ don ani yafaɲɔgɔnma don o kumakan in fɔra Faransi lasigiden bɛ an fɛ Mali kɔnɔna na yan Faransi jamana a ye weleda ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma yaasa o bɛ se k'u hakili t'u yɛrɛ la min b'a to funankɛrɔ fanga tɔ in a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na nin waleya in kɛli kɔfɛ u ye tigɛ da maa ninnu kan o la a yirala k'a fɔ maa dɔ tun b'a la k'o t'i ye lakana tigilamɔgɔ ye ka o filila ka o minɛ o kumakan in fɔra Sadio Tomo ta fɛ n'ale bɛ 3e arrondissement la ani fana a y'a yira k'a fɔ maa kɔfɛlen yɛrɛ ko kalankaramɔgɔ dɔ de don misiriba kɔnɔna na Asimi Goita a sigilen tun bɛ maaba caman kɛrɛfɛ minnu bɛ camancɛ fanga in kɔnɔna na n'o ye laada ye an fɛ yan nɔ farafinna tile bi yan fan fɛ Asimi Goita yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ minnu ma bataillon de force spéciale o maakɔrɔ de don o de kama n'a bi taa yɔrɔ yɔrɔ a n'a ka cɛdenw bɛ ɲɔgɔn fɛ Bakari Sidibe ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an ka jamana ye ɲɔgɔn nɛmɛ tabiya ba bɛ jamana in kɔnɔ hali ni y'a sɔrɔ an dan kasa kelen ɲɔgɔn na ni kungo ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ jɛ ka don ɲɔgɔn ka du kɔnɔ ni ka o ɲɔgɔn bɛrɛbɛrɛw kɛ o nasiratigɛ la tɔnjɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ye fɛɛrɛ tɔn ye olu caman ka fara jɛkuluw kan olu farala ɲɔgɔn kan k'u ka dɛmɛ sɛmɛntiya ka ɲɛsin jamanakuntigi Asimi Goita a n'a jɛw bɛɛ lajɛlen ma hakaja ka ɲɛsin an ka jamana marabaa ɲɛmaw ma k'a fɔ nin waati gɛlɛn kɔnɔ nin kɛwale min kɛlen filɛ nin ye nin tɛ maa si kunkɔrɔta ko ye o kama wale min kɛra nin ye u y'a sɛbɛkɔrɔ kɔn min ye kɔni la da ye Ibrahima Sogoba ale ye nɛ don ka kɔni sɛbɛfɔra ninnu na k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an k'a lamɛn. Ni laselikɛ gafe ye bureau politique national du parti front africain pour le développement FAD ale y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a ye kibaruya sɔrɔ min tun bɛ fɛ ka dankari kɛ transition ɲɛmaa na colonel Asimi Goita FAD ye wale in kɔn kosɛbɛ wa a y'a laɲini ko wale bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan min b'a to ni ɲɔgɔnna kana se ka kɛ ADPM fana y'a ka dusumakasi yira nin wale nin na min ye ADP Maliba ale président d'honneur ye a ye nin wale in kɔn kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ nin wale in bɛ lajaba le lase an ka jamana ma ni min sɛgɛlen don kosɛbɛ ni lakanabaliya y'a sababu ye ani gɛlɛya caman wɛrɛw
parti rassemblement des maliens fana yi haklanta yira nin na u ye wale in kɔn kosɛbɛ wale min n'a kɛla bamakɔ misiriba la juye kalo tile 20 wa parti arama y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kan ka ta ka nin wale ninnu sɛgɛrɛ min b'a to a kɛbaaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ. URD Union pour la République et la Démocratie olu fana ye dama kasi sɛbɛn bɔ u y'a yira k'a fɔ nin wale in wale cɛjuguba ye maa si man ka sɔn ka nin wale ninnu jukɔrɔma tintin ka d'a kan a bɛ dankari kɛ an ka fanga taabolo la. Bureau politique national du rassemblement pour le Mali RPM ale hakilina na nin wale ye kumasuluko de an ka jamana ma wa jamana ɲɛmaw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to kɛnɛ bɛ se ka bɔ nin ko in ma cogo min na n'o ye enquête ye ani maa minnu ye nin wale ninnu kɛ o ni min ka kan o ka se ka k'u la. Parti africain pour la solidarité et la justice ADMA PACJ ale fana ye wale in kɔn kosɛbɛ wa ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kan ka kɛ ka sariya boli nin wale in na. tabarikala Brahima Sogoba ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ tɔn caman wɛrɛw bɛ yen minnu ye nin ko in sɛbɛkɔrɔ kɔn min o dɔ ye Asima CFP o dɔ ye tɔn caman wɛrɛw ye ani jɛrɛjɛkulu wɛrɛw min y'an ka hali togodaw la maabakɔrɔ minnu bɛ yen an ka barow senfɛ olu fana y'u ka nisɔngoyaw jira kosɛbɛ hali ni y'a sɔrɔ batakiw kɛli fɛɛrɛ ka gɛlɛ olu ma nka u fana k'u dusukun tɔɔrɔlen don nin kɛwale in na ka ɲɛsin jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ale ma kuma min ye k'a dɔn k'a fɔ maa caman b'a la ka i yɛrɛma ɲininka k'a fɔ nin ko in sera ka kɛ cogo di ka lakanabaw olu to jamanakuntigi a kini a numa n'a kɔfɛlaw bɛɛ lajɛrɛlen na kuma maa caman y'a bila minɛn min kɔnɔ o ye latigɛ ye fɔlɔ nka ka kan min ye k'a dɔn k'a fɔ jamana min bɛ yen ko a ka lakana kolo sɛbɛkɔrɔ fiɲɛyalen ni ma k'a fɔ murutigi yɛrɛ bɛ se ka jama cɛci fɔ ka t'i bolo maga jamana ɲɛmaa na jɔnko ala o kɛlen don maa caman fana cɔgɔtɔ ko ye min kan ka ɲɛɲini an ka lakana tigilama ɲɛmaaw fɛ kosɛbɛ waati nataw olu kɔnɔna la min ye k'a dɔn k'a fɔ sanga bi 37 mɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Sikasokaw fɛ nin waati na sama-samali dɔ bɛ dugukolo ko dɔ la min yɛrɛ kɛ mɛ sababu ye ka se ka so 327 bɔɲanko olu kɔni yara ni k'u da dugu ma i k'a dɔn lecteur 10 bɔɲanko ale kɔni kɔnɔna la a bɛ tali kɛ fɛn min na sa o ye k'a fɔ maire kɔrɔ min bɛ Sikaso ni o ye Mamadou Tangara ale kɔni ka tɔgɔla yɔrɔ dɔ bɛ i n'a fɔ anw ye kibaruya minnu sɔrɔ jatew la k'a fɔ yɔrɔ in kɔni ale y'a bɛɛ lajɛrɛlen san min ye k'a dɔn k'a fɔ jamana fɛ sariya jɛlen kɔnɔ wa k'a sɛbɛnfura lakikaw bɛɛ lajɛrɛlen bɛ nka ko dugukolo ko yɛrɛ nata kama ko maa dɔw taa mɛ o yɔrɔ u bolo fila gangaw da la kɔni kɛlen don gɛlɛyaba ye nka maa minnu bɛ yen n'olu ka yɔrɔ cira olu fana y'u ka dusuma kasa k'a fɔ kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ olu kɔni ye yɔrɔ ninnu sa ladiriya kɔnɔ maa dɔw fana fɛ ko in kɛlen don gɛlɛyaba ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ɲɛfɔ i ta ɲɛfɔ cogo la bamananw b'a fɔ mɛ tigila ye mɛ ni kɔda ye jamanaden minnu bɛ Sikaso n'olu ka yɔrɔ cira n'o dɔw ye jalakiba bi Sikaso maire kɔrɔ Mamadou Tangara kan an y'a kanu renouveau tɔgɔ la ka se ka kuma di Tangara yɛrɛ ma ko in mɛ cogo di a dogodogoɲɛw ye mun ye mɛ fɛn mɛrɛ maa tɔw tɛ min kalama a lakika ye jumɛn ye Mamadou Tangara yɛrɛ min ye Sikaso maire kɔrɔ ye a b'o ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Mɔgɔw sigira yɔrɔ kan ni position de la k'a fɔ forotigiw le wulila k'u ka yɔrɔ suma u yɛrɛ ye la o ma kɛ agences le wulila ka s'anw ma ka papiers yira anw na vraiment jamana le y'o yamaruya ka papier in di o ma n'o ye GP ye n'o président ye vraiment Otisi Kulibali ye an ye yɔrɔ suma 2004 jama sigira yɔrɔ kan mais en 2007 jama min bɛ yɔrɔ kan o y'a laɲini. N balimaw kɛnɛ min bɛ yen ni a bɛ bɛn hectare 9 ani tila ma ne de ta don ne ta don a mɛnna ni ko n b'a jate kɔnɔ a bɛ san 10 ko de n y'a sɔrɔ gouvernement de fɛ ka sara a ɲɛma ka sariya bɛɛ bato a ɲɛma ka lotissement k'a ɲɛma ka titre bɔ ka se ka du kelen kelen bɛɛ kɛ titre ye fana pour que mɔgɔ ni a sɔrɔ i ka kɛ lafiya la a kɔnɔ sɛbɛn tɛ papier mun kɔ papier tɛ du papier mun kɔ fɛ fiyewu k'a bɛɛ k'o ye réellement ne ye baara kɛ n'o hakilila ye mais nana ka na mun de faamuya a kɔnɔ tigi wɛrɛ nana bɔ yɔrɔ ko la min tɛ gouvernement ye ayiwa o dun kɛlen o tigi yɛrɛ ye ne wele fanga na faamaw ye sɛbɛn diya k'a fɔ a banna i ka yɔrɔ y'i ta ye i b'a kɛ cogo min y'i diya n y'a essayé réellement ni mɔgɔ nana ɲininka ko la ne b'a fɔ n ko fɛn ko tɛ n ko a bɛ taa gouvernement mɔgɔw fɛ ne y'a sɔrɔ olu de bolo olu de b'a ɲɛ dɔn donc n'a sɔrɔ tiɲɛ don ni nkalon don n'a sɔrɔ yugu fɛn don u b'a tiɲɛ fɔ aw ɲɛna Sikaso aéroport kɔrɔ don parce que Sikaso aéroport kɔrɔ bɔra yen ka taa Gɔngaso ka aéroport kura kɛ yen donc kɔrɔlen min bɛ yen a bɛ bila gouvernement ka bolo de kan o de hukumu kɔnɔ n'a bila gouvernement ka bolo gouvernement yɛrɛ sago b'a la olu dun y'a di ne y'a ɲini cogo min na mɔgɔ wɛrɛ y'a ɲini bɛɛ ta dɔw ta diri bɛɛ ta diri ma donc ne ma woloma ka bɔ tɔ la
donc maintenant tigi kala mun bola la ko lu ka Sénégal do ne hakila constitution rurale tew zone d'habitat de gouvernement ni aka zone d'habitat e unna na wele tribunal la an kiri ke ya ngayena antara Bamako an kiri ke ngayena kiri sariya ka kan ka mi o be batura donc nana nga yoro no fe ka kiri sariya ya yira ka fo ko kan blanga duga kono eta fana kene deme kan blanga eta fe kono parce que nya so lu de fe ma be mo kan ni la di kan flashité ni ma min fo ni na foni flashité no flashité na ma di sanwosa depuis ni mere bla sandurna de ni sanwosa mbi communiquer ka fo mo ni communiquer ka fana mi communiquer kelem bla ka ta di service da be kelengena ma ci gouvernement ma ci mairie la ka se ka ci commandant u ka to ka kuru la je aba be ka kuru la ni domaine ani hygiène ani urbanisme ka se ka bla ka ta radio tan flala pour ko ka fo kanye bamananga ni to kana pour que mo ka don ka fo tien la ka fo ambe femi kali amte tien kan yela ni fana lotira bena lu keme ani bi kononto ni ma ni mo da ha ko fon fala ben kaloyi abena de bulo ya donc ni afon fon bo o kofe o tina takono tabarikala Mamadou Tankara min ye Sikaso maire kɔrɔw ye ale ye nka maa minnu ka yɔrɔ cira olu fana y'u ka dusuma kasaya kanw jira waati nataw la olu fana ka hakilinaw ni ɲɛfɔtaw ye min ye an n'o ɲinini k'o di aw ma bamananw b'a fɔ kɛlɛ fankelen lamɛnla ko i tɛ jo sɔrɔ min ye k'a dɔn saga bi naani ni kelen cɔ ye o dafara nin waati na gendarmerie ale ɲɛmaaba Samu Menkɔrɔ Jakite ka jateminɛ la waati kelen bɛ Mamadou Igor Jara min ye URD ɲɛmaa danga don nin waati na monsieur le banquier ko ani sɔgɔma jɛmukan in kanubaa ba don a mana kɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ a b'an filɛ Antoine Solange Dambele ne kelen burankɛ dɔ bi fɔ maa bɛɛ ma dɔ bi fɔ fulaw ma dɔ bi fɔ numuw ma dɔ bi fɔ nka maa tɛ se ka fɛn fɔ i burankɛ ma baasi tɛ an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ɲinɛ ni fɛn fɔra fulaw ma sɔgɔma wɛrɛ na o tɛ baasi sabu Sori Ibrahima Diallo ye ko dɔw tigɛ ka bila ɲɛ yan ni jɛmukan bana an bɛ tila k'olu daminɛ ni sani ka Sori na fulaw ka fɛn dɔ b'a ɲɛ an b'a bisimila ayiwa baasi tɛ o fana Sori a nacogo a ma ye sɔgɔmada in na ayiwa Amadou Konare an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn fɛn min ye dunkubaro ye olu tɛmɛcogo ɲuman na nin waati in na fɛn min ye Bamakɔ taa ni ka segin a barika ka bon sabu seli tɛmɛna baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ daminɛ bi min kɔni ye taa ni ka segin an bɛna lajɛ Sori Ibrahima Diallo siraba kunnafoni kadara kɔnɔ ale ka se k'a lajɛ a bɛ fa min fɛ ani Bamakɔ taa ni ka segin yɛrɛ bɛ di cogo di bi ani fɛn min ladilikanw ye minnu bɛ bɔ anazari yɔrɔ ka se k'an kisi siraba kasaraw ma an n'a lajɛ siraba kunnafoni ka so